Bi ye joué galo tile 7 ye an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la ni an ye an ka kunnafoni cɛman kɛnɛ kan bi kibaruya min b'an bolo k'a tɛnku an balimakɛ Elbechir Thiam na o de k'a fɔ kunu min ye joué galo tile 6 ye sɛbɛnw bɔra k'a jira k'a fɔ ko terrain 2 bɛna si lafilɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ ale ni Nɛgɛla kɔni cɛla la ayiwa o hukumu na an bɛna ɲininkali kɔni tɛnku an balimakɛ Elbechir Thiam na Thiam a ni ce. Ɲagalen i ni ce ka foli lase an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na. Ayiwa bi ɲininkali min b'an bolo k'a tɛnku an balimakɛ la o de k'a fɔ terrain minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni bɛna essayer sini Nɛgɛla ale ni Bamakɔ cɛ walima Elbechir Thiam o terrain ninnu na Irisi ni Mali ka bolodi ɲɔgɔnma la o tun fɔra ko dɛmɛ min bɛna kɛ an ye terrain ko la o terrain de don walima an ka terrain kɔrɔw de don. Ɲagalen ka segin ka i fo tuguni i b'a ye k'a fɔ ko i ye terrain ko kuma min fɔ min kan ka taa essai la sini n'o ye jumadon ye juin kalo tile 8 ka bɔ Bamakɔ ka taa Nɛgɛla ka taa si filɛli la Ɲagalen an b'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko ayi Irisiw ka bolo ɲɔgɔnma o tɛ sini baara in o nɔ tɛ sini baara in na sini baara min kan ka kɛ a baara 100% à 100% je dis bien à 100% a bɛɛ compétence malienne ye i n'a fɔ maa minnu bolo donna a baara la a baarakɛla bɛɛ malien donc ka sɔrɔ ka segin ka na terrain ko in ka wulili kɔnɔna la o de ye k'a fɔ ko machine 2 de don terrain kunkolo 2 olu de kan ka taa essai la sini Nɛgɛla ka bɔ Bamakɔ ka taa Nɛgɛla n'o ye 22:05 ani 22:07 o ye machine ye minnu tun bɛ an bolo a mɛnna bila machine tɛ nka u kun jɔlen don u kun tiɲɛnen don donc tiɲɛni min kɛra maintenant a kɛra sababu ye ka terrain ko yɛrɛ tanga sigi yɛrɛ k'a yɛrɛ jɔ pewu donc i b'a ye k'a fɔ ko an ka techniciens ingénieurs minnu bɛ an fɛ yan nɔ Mali la nɔ olu de y'u tɛgɛ sigi nin ka Korofina atelier kɔnɔna la ka se k'a dilan k'a sigi sen kan donc i b'a ye k'a fɔ ko machine ninnu baaraw bɛ sen na a mɛnna an yɛrɛ tun bɛ se k'a fɔ u yɛrɛ baara nɔgɔyara a mɛnna mais waati dɔ tun kɛra câble ko de tun gɛlɛyara parce que machine câble minnu bɛ don ale la courant-fil minnu bɛ don ale la o tɛ i n'a fɔ sokɔnɔ courant-fil ninnu ou bien ko kɛnɛma poto courant-fil ninnu a fana câble bɛ a dama c'est des câble bien spécifique minnu bɛ don a la olu de tun sɔrɔli nana ka gɛlɛya kosɛbɛ sinon fɛn min ye moteur ta fanfɛla ye ani détail misɛnnin ninnu an ka ingénieur n'an ka technicien kun sera ka se ka o baaraw bɛɛ kɛ k'o ban mais fil minnu kun kan ka ɲini maintenant o tɛ sɔrɔ Mali la o de kun sɔrɔli gɛlɛyara donc i b'a ye k'a fɔ ko o fil de nalen maintenant u sera ka terrain kunkolo 2 ninnu u sera k'olu finaliser ka se ka wuli k'a jɔ a sen kan donc o hukumu de kɔnɔna la sini u kan ka taa essai la Nɛgɛla taga bɛ kɛ essai min kɛra atelier la o kɔfɛ parce que atelier yɛrɛ fana la Korofina subahana machine bɛ yen nɔ u bɛ terrain kunkolo u b'a brancher a la k'a capacité lajɛ k'a force lajɛ i b'a ye k'a fɔ k'u y'o test min kɛ atelier kɔnɔna la o test ɲana kosɛbɛ o kɛra nimisi wasa ye kosɛbɛ minnu bɛ a baara la donc u y'a ye k'a fɔ ko a machine ka ɲi donc sisan u bɛna a sen filɛ sisan donc ka taa siraw fɛ u bɛ kɔti yɛlɛnw b'a la kɔti jiginw b'a la freinage bɛ lajɛ moteur yɛrɛ état bɛ lajɛ fɛn caman bɛ yen nɔ minnu bɛ sɛgɛsɛgɛ maintenant ka o kɛ fɔlɔ sanni adamadenw ka don a kɔnɔna la ka voyage daminɛ waati min na donc n t'o yɔrɔ kun cɛ ne ma foli se atelier centre mɔgɔw ma i n'a fɔ Aka Diallo ale ye malien cheminot den fana don fo ka taa se Black ninnu ma olu ye technicien ye minnu cɛsirilen don baara la kosɛbɛ nin waati in na atelier centre ninnu na Korofina. Ayiwa Elbechir Thiam e ka nin kuma ninnu kɔfɛ terrain ko in a bɛna dan essai dɔrɔn de ma walima ko wɛrɛw b'a kɔfɛ. awɔ essai minnu bɛ sen na essai yɛrɛ i n'a fɔ ministère yɛrɛ communiqué kɛ cogo min na communiqué ye essai 2 de b'a kɔnɔna la essai fɔlɔ o bɛ tali kɛ machine 2 la 22:05 22:07 olu 2 dɔrɔn bɛ taa Nɛgɛla donc u bɛɛ bɛ boli u yɛrɛ fɔlɔ k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni ils sont en état maintenant ka se ka n'u ɲana pewu o tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko mercredi juillet kalo tile 13 aram ka fara machine 2 ninnu kan maintenant u bɛna taama boloda ka taa Kayi machine kelen bɛ a sama ka taa Kayi kelen b'a sama ka segin ka na Bamakɔ donc o ye maintenant ka essai blanc donc aram bɛ tugu a la mais voyageurs tɛ don a kɔnɔ techniciens de bɛ don a kɔnɔna la donc ne terrain bɛ ka boli maintenant u bɛ jateminɛw kɛ k'a lajɛ défense bɛ yɔrɔ min na n'olu kan ka corriger a kɛra terrain kunkolo a kɛra wagon ye o a kɛra araye siraw ye o u bɛ olu bɛɛ notes ta maintenant donc ka terrain réglages kɛ parce que terrain ye fɛn ye a bɛ bunadamadenw de ta n'u bolofɛnw donc n'a ma ɲɛ i bɛ mɔgɔw don o kɔnɔna la il faut être sûr au moins à 90-99% k'a fɔ ko mansimafɛn ninnu kɔni u bɛɛ ka ɲi sisan maintenant walasa ka se ka o taama kɛ donc i b'a ye k'a fɔ ko o essai blanc étape 2nan o fana kan ka kɛ juillet kalo tile 13 u bɛ communiqué kɔnɔna la donc u bɛ bɔ yan nɔ k'u kunda Kayi kan ka tila ka bɔ Kayi k'u kunda yan yɔrɔ kan donc Ɲagalen o de
ye ni essai ninnu étape ye fɔlɔ. Ayiwa question sabanan min b'an bolo ka tɛngun na Thiam o de ye k'a fɔ tuma caman terrain ko in ale yɛrɛ kɔni kuma cayara hali fanga tɛmɛnenw na maa caman kɔni ye a kuma fɔ et puis olu yɛrɛ fana kun y'a jira k'a fɔ ko terrain wulila ayiwa jeu nata o kɔni na kɛ a wulilen kɔni. Oui, ɲagali da fɔ y'a fɔ cogo min na chaque fois tellement que terrain mɛnna jɔlen a mɛnna jɔlen yɛrɛ fo a la wulili yɛrɛ kɛra mɔgɔ caman kɔnɔ yɛrɛ k'a fɔ ko sigula ko don a tɛna se ka kɛ tuguni quoi. Donc chaque fois ni baaramisɛnninw bɛ sen na ni terrain kunkolo bɔra ka a yira mɔgɔw la ka tila ka don bon maa dɔw bɛ tɛgɛrɛ fɔ nisɔndiya fɛ maa dɔw fana b'a fɔ k'a fɔ ko propagande don walasa ka a yira k'a fɔ ko fanga ɲɛmɔgɔw bɛ baara la k'u bɛ fɛ ka terrain na wuli walasa ka se ka notamment Kayi région mɔgɔw ka se ka olu hakili suɲɛ ka olu latugu u nɔfɛ nka ɲagalen n kɔni bɛ se ka min fɔ nin sen wulili la n bɛ se k'a fɔ nin propagande cɛ ka jan nin propagande cɛ ka jan parce que n yɛrɛ Sebenoden terrain ko hali n'a sɔrɔ n'a ma baara k'a la mɔgɔ minnu y'u ka adamadenya kɛ arajo sira fɛ caman bɛ caman kalama terrain ko ninnu na kosɛbɛ donc an bɛ se k'a fɔ nin essai minnu bɛna kɛ tantɔ ninnu tɛ propagande ye en tout cas a tɛ i n'a fɔ fana ko nin ye solution définitive fana ye parce que laɲini ye min ye o de ye an bɛ don min na i ko bi machine kuraw ka san aramu kuraw ka san sira kuraw arajo kuraw ka da walasa taa ni ka segin bɛ kɛ lafiya kɔnɔna la mais nin minɛ i ka nin bila i da a ka fisa n'i dalankolon ye terrain ko ɲɛnafin bɛ mɔgɔw la terrain ko nɛgɛ bɛ mɔgɔw la a jɔli ye kɔlɔlɔ min lase arajo sira mɔgɔw ma ala dɔrɔn de b'a dɔn ɲagali arajo sira ninnu fɛ hali ni mɔgɔw banala ka se bana degré dɔw ma dɔgɔtɔrɔso tɛ yen nɔ dispensaire foyi tɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ taa terrain de la terrain de la ka taa n'u ye Kayi walima ka na n'u ye Kati walima Bamako ka na u ka furakɛliw kɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko jagomisɛnninw fana caman bɛ kɛ arajo sira nin fana fɛ a bɛ kɛ sababu ye ka denbaya caman sutura ka don du caman jigiya kɔnɔna la denmisɛnninw bɛ kalan o kɔnɔna la mɔgɔw bɛ furakɛ o kɔnɔna la mɔgɔw bɛ balo o kɔnɔna la donc terrain in jɔ nafa ka bon kosɛbɛ donc a jɔlen min filɛ nin sisan i b'a imaginer waati n'a bɛ ka boli a tun bɛ nafa min lase donc n'a jɔra sisan i b'a ye k'a fɔ ko o nafa bɛɛ bɛ yɛlɛma kɛ kɔlɔlɔ de san ka se population ma donc certes terrain kuraw commande bɛ se ka lancer mais olu tɛ i n'a fɔ ko mobili walima moto bɛ nɛgɛso k'i b'a commander ko dɔgɔkun kelen dɔgɔkun fila kalo kelen k'i b'a sɔrɔ terrain ko t'o ye parce que minɛn girimanbaw don c'est un peu complexe donc ça fait de telle sorte que commande bɛ se ka lancer mais ninnu bɛ se ka boli fɔlɔ ka terrain ko nɛgɛ da sanni waati dɔ cɛ donc o yɔrɔ la fɛnɛ ka SOPAFER directeur n'o ye société patrimoine ferroviaire ye n'o sigi terrain ko kunna ka foli lase a directeur fɛnɛ ma nin waati in na parce que a ye cɛsiri kɛ kosɛbɛ Mayiga denmisɛnnin kɔni don hali n'a sɔrɔ ne kɔrɔkɛ don mais denmisɛnnin don i m'a ye a fɛnɛ ye cɛsiri kɛ kosɛbɛ nin ko in na parce que k'a ta terrain ko relance kuma daminɛli ma ka na bila bi la fɛn caman kɛra a kɔnɔna la an ye fɛn caman mɛn an ye fɛn caman ye mais o bɛɛ n'a ta il est resté droit dans ses bottes fo ka na se nin résultat ma donc je pense que espoir bɛ yen nɔ l'espoir est permis ni lamagalama minnu bɛ ka kɛ l'espoir est permis et puis an ka fierté yɛrɛ ye jumɛn fɛnɛ ye o de ye k'a fɔ ko nin baara bɛɛ sera ka kɛ ka ban compétence malienne de la i ni ka mɔgɔ formelenw chemin de fer yɛrɛ ka atelier centraux ka mɔgɔ formelenw olu de ye nin baara kɛ donc c'est une fierté jamana yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ko compétence bɛ an fɛ yan nɔ ɲagali terrain ko la n bɛ se ka min fɔ fɔlɔ a essai la o ye nin ye ala ka sini yira an na n'o ye le 8 ye ala ka le 13 fɛnɛ yira an na essai minnu bɛ ka kɛ ala k'a to a essaiw ka ɲa donc ka se ka terrain ka se ka boli daminɛ population ka lafiya jeunes ka baara sɔrɔ jamana yɛrɛ fɛnɛ ka sɔrɔ ka yakubaya. Ayiwa an balima kunnafoni cɛman filɛbagaw ni ne kun ye an balimakɛ LBC Thiam ka jaabiw ye k'a d'a ma ni terrain ko in na aw y'a jateminɛ a ka kuma kɔnɔna la a kɔni kumana terrain in jɔli kɔlɔlɔ kan an ka jamana kɔnɔ wa an b'a yirala k'a fɔ o kɔlɔlɔ in filɛ nin a ma dogo an si la o hukumu na an kɔni bɛ hali bi an bɛ an ka camancɛ fanga maaw kɔni an b'u fo wa an bɛ yira k'a fɔ fana k'an content don ni terrain ko in na wa an bolo fana nin bɛna kɛ baara daminɛlen kuda ye ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kunnafoniw ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata